furuni ne kame muso ma iche woloba mani wele ibori gato yam kosula yam fira muni be nyega kore ka twenga lafia kosabere ikana to ga yoro joshi ibara da yoro ayi ali yoro joshi ko ni oni nyega nataka ote nyogonye sirada ni be kuma fala be kuma tugiri fala ayi ote kuma koyo muso ya ko ni tala enje ya ne ka sogona do twenga lafia kosabere yam kosuge tuniza miere wa ya toro wa Sisane nini ko infamia nini chei dona nyega na kaka kunguru ni fla blai kaba ayi nini hera de farala bana duntene noy anye koron yala ka klebi yala ne restega na sa nga kuma be bana ko de beta ko firi neka ha ina fo kone de bana blala ne ba ke chogo di sisa ibe ka kale dugudugu mako otoe ne ba ma de wolo o ga be eja ali ne mo fo iba ma de wolo fana ya fo ayi mo mele ne mo fo na ko ni mo fo ni dati mbi dati sisa nda ko ntechi nda ne bi dati weti dati ali na mena sambe do nyangoro ngora ni soda wallahi ne toro la a furu koloni a bega dabla na me stokono rete stokono na ko mako nyane ye wallahi ne toro ali ne toro ne fuko bodo ko yene ne noye wallahi ne ko jayir alla an soma yo fle mune kera wallahi isaiga ne toro aye toro foka aye toro ala ko ne mana tanya kana toro kaka kunguru ni flame bla toro ay wane ni GF alala yo fle nya famia femi be alila ni wallahi bi nya famia ni koko de koko wa yo fle ha koko nyogon tube ne isala ha ni koko yi mine an ni mɔgɔ y'a bolo do a ko k'a bɛ wari bɔ ka d'i ma ayi e bɛ dimi o tigi kɔrɔ de wari fana i ka muso ayi ni ne tun bɛ n'ale moto la ka koko to ne la u tun b'u ka minɛnw dalajɛ dɛ k'a ye minɛnw cɛ ka bɔ yen ko karafin bɛ na ne ne tun dusumankan ko ni cɛkɔrɔba kumara ne fɛ n bɛ bomayakan fɔ ye ni musokɔrɔba kumara ne fɛ n bɛ bomayakan fɔ ye koko de bɛ nin se mɔgɔninfin ma a ka dusumangoya bɛɛ o ye Ali ça va? Ça va pas? N'te mon la main. Kana kuma fere. Ta ka so. Terge. Kale na mabay. Ne nya soro fura ina. Ne nga bana fa ay mo kin. Allah. Kana apprécier massa. Yete na. Ni mu do ni ki bolo ko. Kane don. Don lu. Ni don ki da ko. Yo flash ila bangas. Terke, isegana ne yɛrɛ b'a dɔn k'i sɛgɛnna e k'i fasa togo lajɛ k'i fasa i b'a fɔ ko biyɔrɔ sɛ bana jugu ma ɲi koyi ala k'a bɛɛ kisi a ma walayi min b'a la n b'a dɔn a bɛ mɔgɔ dusumangoya de n ko yɔ filɛ koko ale taamasiyɛn a bɛ adamaden ɲɛkisɛ fila a b'o ŋɛɲɛ sen kɔnɔna o bɛ kalaya o bɛ ŋɛɲɛ kungolo dimi gɛlɛn koko bɛ nin bɛɛ bila mɔgɔ la o kun bɛ ne la yɛrɛ de o tun bɛ e la yɔrɔ wa dɔw ta mana juguya a bɛ bɔlɔ de b'u la ala ja tɔɲɔlen don koyi a tɔɲɔlen don dɛ wa cɛ a bɛ adamaden bɔ cɛya la awɔ n'o jate minɛ o a bɛ mɔgɔninfin bɔ cɛya la pewu walayi ala ka nin k'a fura ye ayi nin y'a fura ye ne yɛrɛ tun bɛ furu sa sen kan koyi k'i furu sa so kɔnɔ ko tɛ ko ye e ye ko ye sa kɛlɛ bɛ tila ka tigɛ i la Ali a bɛ cogo di n terikɛ nin fura in a ka fisa trop bien ko donna n ye lafiya mun sɔrɔ n ma deli ka ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ tabarikala i bɛ nin fura tɔgɔ da Abubakar Sidiki
Abubakar Sidiki ngana bele ba ngana mine ngana n'u b'a fɔ a ma ko Abubakar Sidiki ale de ka farmafo bɛ yen koko fura n'i ye nin mugu dɔɔni k'i da n'i y'a kɛ Lipton na i y'a kɛ seri la ayi n'e taara ɲɛgɛn na banakɔtaga yɛrɛ de bɛ bɔ a bɛ bɔrɔ min b'i la o bɛ ban pewu. Ala ka nin k'an ta ye. ko ne bɔra ɲɛgɛn na sisan ayi nɔgɔ a ka numéro tɛ nin e ɲɛ t'a ka numéro la 79 11 79 11 64 94 99 99 o ka di yɔ filɛ a ye sɔrɔ yɔrɔ fila dɔrɔn koyi yɔrɔ jumɛn Kalabankɔrɔ taxi place n'i sera yen n'i ye nin numéro wele dɔrɔn mɔgɔ bɛ bɔ yen ka ne kunbɛn an kɔrɔ yan nɔ Bamakɔkura chrétien ka kaburudon kɔfɛ n'i sera yen fɛnɛ n'i ye weleli kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ n'i nɔfɛ Bamakɔkura ta in kɛ i fa ka bana in na sa sayi bana in na n ko ne tun bɛ taa fura san yen nɔ ja yɛrɛ mɛnɛ munumunu n'an yɛrɛ ta walayi o sayi fura ɲuman filɛ nin n'i ye nin ji dɔɔni kɛ fɛn na k'a min a ye b'a fɔ k'i bɛ k'i cogo di sumaya kulusi jarala gosi n t'a dɔn b'a f'i ye sayi finman sayi jɛman ni bana o sugu b'i la walayi n'i sera Abubakar Sidiki ka mɔgɔw ma a ye ka bana bannen de ale de bɛ wele ko Koko Abubakar a ɲa Koko ɲa dɔrɔn fiw terikɛ ayi n ko su in na n bɛ baara da ye sabu Koko t'i bɔ ko in na wa walayi i ma ye a mɔgɔtigi cayara i b'a dɔn cɛya yɛrɛ fura o ye kɔnɔmagaya de ye walayi ale Abubakar Sidiki ka nin fura ninnu a t'i kɔnɔ boli kojugu a b'a bila nɔnɔmun na ayiwa a y'aw deli o kɔfɛ Ala ka Abubakar bɛn an peresele bɛ su ka ko ne filɛ nin ne bɛ yaala n'a ye bolo de koyi ne bɛ yaala n'a ye bolo de tellement Abubakar ye nafa mun na ne ye ayi sa o y'i e ɲɛ tɛ n bonya cogo la n ko y'i jo ye a ye n bila forme na Ala la kira o ye fɛn forme min da kɔni bɛ taa kamalenkɔrɔ bɔ a cogoya la ni fura sɔrɔl'o la o ka di n'a bɛɛ Isa komi a t'o kɛra ten i bɛ nin furamugu in to ne bolo su in na a b'a kɛ Lipton na n b'o min bɛ tila ka baara kɛ u tɛ kɔnɔ la an b'o dɔw kɛ kabi nka n bɛ min f'i ye i jija i ka taa dɔ san o b'a ɲa ne bɛ siran ɲini awɔ k'an bɛn Isa nin diyara n ye yɛrɛ de Ala ka ɲɔgɔn ye Abubakar Sidiki k'a mun fɔ Ala k'i mɛn an kɔrɔ walayi n ma ye ne lafiyara Isa nana ni fura ye dɔrɔn n y'a ta dɔrɔn n taara ɲɛgɛn na sisan i b'a fɔ ko foyi kun tɛ ne la kɔmuso i bɛ nin minɛ i b'a kɛ Lipton na su in na n bɛ baara kɛ su tɛ kɔnɔ o b'o la an k'an kun tɛ la ka taa na awɔ